Arrestation des leaders politiques par les services spéciaux lors d'une réunion discrète. A yiralen bɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la, ko service spécial mɔgɔw k'u tagara politique groupe mɔgɔ dɔw minɛ, ko u bɛ ka réunion dɔ kɛ dugu la, ko donc u minɛla o réunion na. Bon, aw bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko ka politique activité ko k'a bɛɛ dabila. Tiɲɛ tɔgɔ Ala, o fɔra bɛɛ ɲɛna. Donc ne y'o de fɔ, n ko ne ka kɛlɛ, ne bɛ kɛlɛ min kɛ, ne bɛ kɛlɛ kɛ tiɲɛ de kan. Ni ne ye n da ka sunɔgɔ ni su kora, ne tɛ miiri foyi la, parce que ne b'a dɔn ne bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ, n b'a bɛɛ kɛ ni ya Razaki tɔgɔ de ye, ya Alimu, ya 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 Bilhak. Donc mun ye mun ye, o y'o de ye. Mun tɛ bɛn, o tɛ bɛn. Tiɲɛ tɔgɔ ko Muhamad. O de la ne tɛ nkalontigɛla ka ko la, n tɛ janfanti ka ko la, n tɛ fisiriwale ka ko la. Donc ne ka teriya ka gɛlɛn kojugu. Ni yɔgɔyɔgɔlen don dɔrɔn, i se ka kɛ ne teri ye. I m'a ye, ne bɛ gym de kɔnɔ, ne bɛ entraînement de kɛ. C'est à dire manamana ko tan tɛ ne bolo quoi. C'est à dire ne bɛ wari, kɛnɛya, o ni famille, o ni jamana, ni fɛn naani naani duuru, Ala, silamɛya, n ka famille, wari ɲini, n ka santé, o ni n ka jamana. Ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ filɛ nin ye. Voilà, ne tɛ marabaya sa dɔn na. Donc ni mun ye mun ye, n bɛ n da mɔgɔw de la. I ye faamuya, i y'a faamuya. Donc ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, a yiralen bɛ k'a fɔ ko politiki aw jɔ tan, n bɛna dɔ bloquer. Ni gɔn bolo tɛ saba sɔrɔ, a b'a fɔ ko ka kunna. Donc an b'ale bɔ an ka jeu la, parce que ne tɛ molobali ka gɛrɛ. Ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ne t'aw terikɛ. Moi, je suis ami de personne. N ka cɛ, ni sɛbɛkɛla de bɛ baara la, aw kana aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ba ye mɔgɔ tɔw bɛ ka nafolo ɲini, aw bɛ kulonkɛ la. Mɔgɔ tɔw bɛ jamanajɔ la, aw bɛ kulonkɛ la. Aw sigi mananakan fɔ la. N'i donna an ka page kan dɔrɔn ka mananakan fɔ dɔrɔn, n b'i bloquer un coup sec. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, masa min ye Ala ye, l'arrestation des leaders politiques par les services spéciaux lors d'une réunion discrète. Ko Mali kɔnɔna la, ko service spécial mɔgɔw k'u taara politiki mɔgɔw caman minɛ, ka d'a kan k'u kun taara k'u b'u dogo, k'u bɛ réunion kɛ yɔrɔ dɔ la. Donc a dun b'a dɔn k'a fɔ u ye sariya voté k'a yira k'a fɔ ko parti ko politiki ko on a activité ko k'a bɛɛ jɔ. Et gouvernement y'o bɔ, je crois qu'il y a un mois ou 2 mois de cela. Donc ni nana o lajɛ ka tila ka na lajɛ ko réunion bɛ kɛ, donc i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɔgɔ Ala, ko vraiment sariya min kun fɔra gouvernement fɛ, o ma labato. Donc tiɲɛ tɔgɔ ko Ala. Donc ne bala lamɛnbagaw, jamana yɛrɛ na k'a fɔ les services spéciaux ont procédé ce jour, le 20 6e mois 2024, aux environs de 19 heures, à l'arrestation de 11 leaders politiques influents au cours d'une réunion discrète qui se tenait à Bako Djikoroni, précisément au domicile de Mustapha Diko de l'Adema. Ko Mustapha Diko, ni ale ye Adema ka mɔgɔ ye, n'ale ka so bɛ Bako Djikoroni, a ko donc ko politiki mɔgɔ 11 k'u farala ɲɔgɔn kan ko walasa u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Mustapha Diko ka so kɔnɔ, walasa u bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na. Donc service spécial mɔgɔw ka kuma de ye nin ye. N tɛ ka jo di mɔgɔ ma, n tɛ ka mɔgɔ jalaki, ka d'a kan mɔgɔ i ma kuma min f'i fɔrɔ i siyɔrɔ la, ka n'o f'i fɔniyɔrɔ la. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc masa min ye Ala ye, k'u tun bɛ Mustapha ka du de kɔnɔ, k'u bɛ taga réunion kɛ. Mustapha Diko, ale bɛ baara kɛ Adema de bolo. De sources fiables, ko mɔgɔ min bɛ ka nin jɛmukan fɔ ko nkalon t'a la, c'est sur la base de renseignements solides indiquant que cette rencontre avait pour objectif de conspirer contre les institutions de l'État et que l'ANSE a agi. Les individus appréhendés sont soupçonnés d'activités illégales visant à déstabiliser l'ordre public et la sécurité nationale. Donc, ne bala lamɛnbagaw, an ka gouvernement y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ 11 k'u kun bɛna taga ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛmukan min kɛ, bɛnbɛnbɛn min kɛ, ko ni bɛnbɛnjɛ kun k'a kun ba dabɔlen bɛ ko ka jamana bɔ k'a bin, ka jamana bila a sen tɛpɛrɛ kan, ko ka jamanadenw lawuli ka b'u kunkolo kan, ka jamanadenw ja lawuli ni ka jamana dafiri. Ko donc ko service secret mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko o de kun y'u ka laɲini ye. Donc ne balima lamɛnbagaw, vraiment baara bɛ jamana kɔnɔ. An bɛ kuma la heure min na, l'heure est très très grave. Les éléments de l'ANSE ont mené l'opération avec une précision et une efficacité remarquable, permettant d'appréhender les suspects sans incident. Les leaders politiques arrêtés sont actuellement détenus et font l'objet d'une enquête approfondie. Que donc, ko service secret mɔgɔw k'u ye baara min kɛ nin ye, k'u ye baara belebeleba de kɛ, k'u ye ni mɔgɔ 11 minɛ ka sɔrɔ u ma jeli kelen bɔ. Donc k'u y'u minɛ, u ma jeli kelen bɔ. Ko donc k'u ye baara min kɛ, d'après les informations qu'on a, k'u ye baara min kɛ, ko baara in k'a ɲɛna. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ko baara in k'a kɛcogo ɲɛna d'après kunnafoni dibaga, ko parce que k'u ye mɔgɔ minɛ, ko mɔgɔ ma faga, jeli ma bɔ mɔgɔ la. Ko donc k'u ye mɔgɔ 11 minɛ, ko ni mɔgɔ 11 min minɛ la, k'u kun bɛna jamana dafiri. Ko ni mɔgɔ 11 min minɛ la, k'u kun bɛna jamanadenw na b'u u ja kan. Ko ni mɔgɔ 11 min minɛ la, k'u kun bɛna janfa la don jamana ka tagaɲɛ kan, o de jamana ka service kan, c'est à dire baara yɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ la, k'u kun bɛna o de dafiri. D'après ces informations, l'ordre public et sécurité nationale, k'u kun bɛna jamanadenw dafiri ka tila ka jamana ka sécurité nationale, o kɔrɔ, en un mot, c'est comme des terroristes d'après les services secrets. Les éléments de l'ANSE ont mené l'opération avec une précision et une efficacité remarquable, permettant l'appréhender des suspects sans incident. Les leaders politiques arrêtés sont actuellement détenus et font l'objet d'une enquête approfondie. Ko donc ko mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ nin ko in na, mɔgɔ 11 k'u bɛɛ minɛ la, k'u bɛ jamana sariyatigiw bolo nin heure in na, ko en même temps ko enquête u tɛna dan nin enquête in ma. U minɛla ka dɔn k'a fɔ k'u tun bɛna jamana dafiri, u tun bɛna jamana fanga tiɲɛ, u tun bɛna jamana service dayɔrɔw tiɲɛ. Ko mais k'u ma tila halisa, k'u bɛna jɔnjɔnjɔn wɛrɛ kɛ, ka laɲini wɛrɛ kɛ ka fara u kan. Donc ne balima lamɛnbagaw, vraiment an bɛ ka se niveau min ma Mali kɔnɔ nin, ça c'est l'air est très très grave, ça doit inquiéter tout le monde. An bɔra heure min na, u ye mun wɛrɛ fɔ? Les éléments de l'ANS ont mené l'opération sans une précision et une efficacité. Donc au fana bɔlen kɔ, u y'u yira k'a fɔ ko selon certaines indiscrétions, autorités compétentes rassurent que toutes les procédures légales seront respectées et que les droits des personnes arrêtées seront garantis tout au long du processus. Ko donc ko mɔgɔ minnu minɛla, ko minɛli in kɔfɛ, ko u ni sariya min ka kan, u ni droit min ka kan, u ni fɛn fɛn ka kan, o bɛ ta ka bila u bolo, o bɛ d'u ma. Ko nin ko in bɛna kɛ sariya bolo kan, sariya tɛna sɔsɔ nin ko in kan, k'u bɛna garantie di diɲɛ bɛɛ ma, jamanaden bɛɛ ma, ko foyi tɛna sɔsɔ nin minɛli in na. Cette opération souligne la vigilance et la détermination des services spéciaux à protéger les intérêts de la nation et à maintenir la stabilité et la sécurité du pays. Ko ni minɛli min kelen filɛ nin tan, ko nin b'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ, ko service secret mɔgɔw k'u jantolen bɛ jamana ka taaɲɛ la, u jantolen bɛ jamana ka sécurité la, u jantolen bɛ jamana ka bɛn na, u jantolen bɛ jamana ka cibaliya la. Ko donc ko service secret mɔgɔw k'u ja sigilen don, u jantolen don jamana la. Nous rassurons nos lecteurs que de plus amples informations seront communiquées au fur et à mesure de l'évolution de la situation. Ko donc k'u bɛna fɔ mɔgɔ bɛɛ ɲɛna, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka ne lamɛn bi, mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ nin na, ko mɔgɔ si kana jɔrɔ, ko k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ k'u ye kuma min fɔ ka da nin mɔgɔ 11 in kan, ko nkalon t'a la bi, nkalon t'a la sinikɛnɛ, ko ka d'a kan ko service secret mɔgɔw k'u bɛna communication di, communication min b'a yira k'a fɔ nin ko in bɛɛ kɛra cogo min, ko min bɛ nin senkɔrɔ, ko min b'a duguma, ko min sennen don, ko min sennen tɛ, k'u bɛna petit dans notre pays, u tɛ kuma bɛɛ ɲɛna, mais an bɛ Ala deli u ka se k'o fɔ, u kɔni y'a fɔ k'u b'a kɛ. Donc an bɛna Ala deli, an bɛna a ye k'a fɔ u bɛna bɔ don jumɛn ka kuma, an t'o dɔn fɔlɔ. Mais service secret mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ Mali gouvernement ko bɛɛ k'i ja sigi, ko cette opération souligne la vigilance et la détermination des services spéciaux approfondis. Nous rassurons k'u bɛna k'u bɛ u kali Ala ye, k'u bɛ layidukan di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma, ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka nin kuma in lamɛn, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka nin kuma in kalan, que de plus amples informations. Eh cɛ, ah ni o n'o sera ka kɛ, ça sera la première fois pour l'histoire dans notre pays. Awɔ, n'u sera ka bɔ ka kuma fɔ mɔgɔw ye, ka bɔ ka document yira mɔgɔw la, ka yira k'a fɔ k'u tun bɛna jamana ci, u tun bɛna jamana déstabiliser, n'u bɔra n'a prévu ye, vraiment ça va être, o bɛ kɛ donni kura ye jamana ko la. Ala k'o don yira an kɛnɛ la. A y'a fɔ ko amina. Awɔ, nous rassurons nos lecteurs que de plus amples informations seront communiquées au fur et à mesure de l'évolution de la situation. Ɔ, k'u bɛna bɔ k'a bɛɛ ɲɛfɔ hadamadenw ɲɛna k'u minɛla ko min na, preuve min b'u bolo, olu dalen bɛ Ala la, u dalen bɛ kira la, u dalen b'u ka jɔnjɔn na, k'u bɛ bɔ k'a bɛɛ ɲɛfɔ maliyɛndenw ɲɛna, ko foyi tɛ dogo maliyɛnden foyi la k'a yira k'a fɔ k'u tun bɛna jamana ci, u tun bɛna jamana janfa, u tun bɛna jamana wuli ka bɔ a sen tɛbɛrɛ kan. C'est ce que les services secrets sont en train de communiquer. A filɛ nin ye. Donc kuma d'aw ma, u y'u kanto o kɔfɛ ko ci-dessous la liste des personnalités concernées. Ko donc k'u bɛna yira k'a fɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu minɛla nin ko in na, u bɛna u tɔgɔ da an ma, an bɛna u tɔgɔ fɔ aw ye ka d'a kan mɔgɔ 11 don. Mohamed Ali Bathily, ancien ministre de la justice malienne. Donc Mali ministre kɔrɔ, n'o ye Mohamed Bathily ye, n'o ye tonton Bathily ye. Tonton Bathily yɛrɛ, c'est mon père, c'est l'intime ami de tonton Maguette Sey, paix à son âme. Donc tonton Bathily ye n fa de ye. Donc tonton Bathily, c'est un bâtonnier malien, c'est l'intime ami de tonton Maguette Sey. Saadou Fara, tonton Maguette Sey, il est de Bolibana, l'intime ami de mon père, paix à leur âme. Donc masa min Ala ye, ko tonton Bathily, ko a b'a la, a b'a la mun de la? Ko u kun bɛna jamana ci, u kun bɛna mankan wuli jamana kɔnɔ, d'après les services secrets. Ne dan tɛ ka kuma tɛ dɛ, ne bɛ ka service secret mɔgɔw ka communication de da aw ma. Donc mɔgɔ si kana ne datugulan tun kɔnɔ, que cela soit très clair. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Mɔgɔ kelen y'o ye. Fila, Samba Kulibali, électronicien. Ko Samba Kulibali, ale ka baara ye électronique ye, k'u ye Samba Kulibali fɛnɛ minɛ, o ye mɔgɔ filanan ye. Mɔgɔ saba, Abdramane Korera, ingénieur téléphone. Ko Abdramane Korera, ale, lui, c'est un ingénieur en télécommunication, k'u y'ale fɛnɛ minɛ, n'o ye mɔgɔ sabanan ye. Naani, Laya Gindo, économiste à la FSEG. Donc k'u ye Yaya Gindo, ale ye mɔgɔ naaninan ye, u y'ale fɛnɛ minɛ, n'ale ka baara ye économiste ye, ale bɛ économiste ya kɛ baara yɔrɔ min tɔgɔ ko FSEJ. Donc ale bɛ baara kɛ yen, o ye mɔgɔ naaninan ye. Mɔgɔ duurunan ye jɔn ye? U ye mɔgɔ duurunan min minɛ, o tɔgɔ ko Moulage O Aïdara, PDS. Ale bɛ PDS parti la, ale tɔgɔ ko Moulay ou bien Moulage O Aïdara, u y'ale fɛnɛ minɛ, ale ye mɔgɔ duurunan ye. U ye mɔgɔ jɔ minɛ k'o far'o kan? Mustafa Diko, ale bɛ baara kɛ Adema na, u ye Mustafa Diko fɛnɛ minɛ k'o far'o kan, n'o ye mɔgɔ wɔɔrɔnan ye. Mɔgɔ wolonfilanan, u ye Mamadu Tarawele minɛ, président du parti Union. Mamadu Tarawele, ale ye parti Union président ye, u y'ale fɛnɛ minɛ. Amadou Maïga, vice-président de RPM, u ye Amadou Maïga fɛnɛ minɛ, n'ale ye RPM vice-président ye et puis professeur à l'université de Kabala. Donc en même temps, c'est un professeur de l'école avec kalan di Kabala université la, o ye mɔgɔ seeginnan ye. Mɔgɔ kɔnɔntɔnnan, Yaya Sangare, SG Adema. O ye a Sangare, Yaya Sangare fɛnɛ minɛ la, n'ale bɛ Adema fɛnɛ la, u y'ale fɛnɛ minɛ. Mamadou Traoré, président du parti Union, u ye Mamadou Traoré fɛnɛ minɛ, u tila ka Yaya Sangare fɛnɛ minɛ. Mɔgɔ tannan ye jɔn ye? U ye Male Kamara, n'ale ye parti CNDR, CNDR ɲagamɔgɔ, n'o ye Male Kamara ye, u y'ale fɛnɛ minɛ. U tila ka jɔn fɛnɛ minɛ? U ye Mamadou Traoré, parti alternative pour le Mali. Donc ni mɔgɔ 11 nin de b'u bolo. Vraiment, u b'u bolo mun na? A kuma ka jugu, a kuma ka jugu. U ye kuma min kɔni fɔ, n'o y'a sɔrɔ nin de u minɛ nin de la, aa, ninnu kɔni kɛtɔ ka kɛnɛmala ye, a bɛ kɛ baara ye dɛ. Awayi, cɛya b'a dɔn fanga man ɲi, fanga man ɲi dɛ. Mɔgɔ ni jarabira fanga la, nin bɛɛ de b'a la quoi. Ni jarabira fanga la dɔrɔn, nin bɛɛ de b'a la. Vraiment, notre pays va mal. Jamana ko in kɛra baara y'an bolo, a kɛra baara ye dɛ, a kɛra baara ye. K'a fɔ Maliko kɛra baara ye bi, a kɛra baara ye sini. Ni mɔgɔ mɔgɔ k'a ma kɛ baara ye, i ye nkalon tigɛ. Donc ne bala lamɛnbagaw, an bɛ nin heure de la. Donc n'i nana nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na, i b'a lajɛ, i b'a lajɛ hakilimaya la. N'i nana lajɛ hakilimaya la, i bɛna bila minɛn caman kɔnɔ. Minɛn fɔlɔ ye mun de ye? Gouvernement kɔni y'a yira politique parti politiciens na ko masa min ye Ala ye, k'u ka mouvement bɛɛ dabila jamana kɔnɔ. Tiɲɛ tɔgɔ Ala, gouvernement y'o fɔ bɛɛ ɲɛna, o kɛra. Ko fɛn fɛn ye parti mouvement ye, ko k'a bɛɛ dabila. Ko fɛn fɛn ye fara ɲɔgɔn kan ye au niveau des partis politiques, ko k'a bɛɛ jɔ. Ɔ, donc masa min ye Ala ye, n'i y'a lajɛ o minɛn kɔnɔna la, i bɛna dɔn k'a fɔ k'u jo t'a la. Tiɲɛ tɔgɔ Ala. Donc o ye fara kɔnɔ, o ye fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ ye. Mais yɔrɔ min ne ne date date ne dante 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 bɛ se ka don o la, n'o y'a sɔrɔ service secret mɔgɔw ma bɔ ka nouvelle d'an ma. U y'u kanto k'u kun bɛna jamana dafiri de, u y'u kanto k'u kun bɛna ordre public semer jamana kɔnɔ. U y'u kanto k'u tun bɛna jamana ci, u y'u kanto k'u tun bɛna jamana wuli ka jɔ a sen tɛbɛrɛ kan. Bon, ne dan tɛ, ne da tɛ don o la bi, n da tɛ don a la sini, parce que mun de la, preuve tɛ n bolo, j'ai pas de preuve. Donc service secret mɔgɔw ko maliyɛndenw k'u jasigi, k'u bɛ bɔ ka a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna, k'u bɛ communication bɛɛ di maliyɛn bɛɛ ma. Donc ala k'o don yira an kɛnɛ la. Donc n'o kɔni ma kɛ, ni mɔgɔ mɔgɔ y'i da don nin ko in na, i b'i ba bolo. Voilà, n'i da don nin na dɔrɔn, i b'i ba bolo, i bɛ malo. Donc ni service secret bɔra ne bolo, ninnu mɔgɔw minɛlen, ça ne devrait même pas prendre de 24 heures, parce que n'i ye mɔgɔw minɛ k'u tun bɛna jamana déstabiliser, normalement, dans le cas normal, Modibo Kone, son excellence, il devrait sortir et faire l'adresse à la nation. Ça, c'est tout à fait normal, parce que a ma mɔgɔ gansanw minɛ, il a arrêté des leaders politiques. Donc n'i taara leader politique minɛ, mɔgɔ 11, i bɔra ka accusation min di, qui est vraiment alarmine, c'est très alarmant. Donc n'i ko k'i bɛ tila ka bɔ k'o kun fɔ jamanadenw ye, moi je crois que ça, c'est le manque de l'opportunité, parce que i bɛ ka mun fɔ, n'o y'a sɔrɔ o de don, n'o de bɛ i bolo, ne bolo, cela ne doit pas prendre des jours au lendemain, parce qu'on parle de sécurité de l'état de notre pays, on parle de déstabilisation de notre pays. Donc ni o yɔrɔ de don, moi je crois que la communication doit être adressée en temps réel. O ye ne ka kuma o yɔrɔ la. Donc ne bala lamɛnbagaw, aw kɔni ɲɛ b'a la sisan, dɔn kɔni a yɛlɛmara ɲama kɔrɔ. Voilà, dɔn yɛlɛmara ɲama kɔrɔ. Voilà, ni mɔgɔ mɔgɔ bolo ko dɔn ma yɛlɛma ɲama kɔrɔ, i ye nkalon tigɛ. Bon, an bɔra heure min na, Musa Mara ale kɔni bɛ ka bɔ, kuma fɛnɛ b'a kun n'a kan cɛ, a bɛ ka bɔ k'a fɔ. Musa Mara bɛ k'a ka vidéo kɛ cogo min na, a bɛ k'a ka vidéo kɛ o cogo la. Donc i b'i yɛrɛ ɲininka sisan, intelligemment, intelligemment, je suis un analyseur, je ne suis contre personne, ne bɛ Maliko de la wa, ne bɛ sariya kɔ. Mais sisan i b'i yɛrɛ ɲininka hakilimaya la, munna Musa Mara bɛ ka bɔ ka kuma ka mɔgɔw défend, alors que n'i nana nin lajɛ, si c'est des mouvements politiques, si c'est des réunions politiques, Musa Mara, avec tout le respect, Musa Mara bɛ k'o caman kɛ à sa manière. Donc mun de bɛ yen? O tuma Musa Mara, c'est un candidat à l'élection, ou bien Musa Mara de bɛ ka dilan, c'est un produit qui est en train d'être préparé? Qu'est-ce qui se cache? Ça, c'est question mark. I y'a faamu? Donc ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, l'heure est très très sérieux, parce que tuma o tuma n'i ye jamana ye ka di diriger nin cogo la, o kɔrɔ ko siran de bɛ jamana kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ ko siran de bɛ jamana kɔnɔ. Donc ni fanga dun, ni fanga siranna, o de bɛ fanga bila nin suguya la. K'a fɔ ni fanga siranna, ni fanga bɛ ka inquiétude sɔrɔ kow la, o bɛ fanga bila nin décision sugu la. Donc an bɛ mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ? U ye mun fɔ ko information b'u bolo, donc u ka bɔ ka information di maliyɛn denw ma dans les plus brefs délais. Ça c'est ça, ce sera ça, ce sera satisfaisant, parce que n'an ma bɔ ka information di maliyɛn denw ma, a bɛna bɛɛ de lasiran aw yɛrɛ ɲɛ nkalon kan, parce que hali anw minnu bɛ bɔ k'aw critiquer, ça sera très facile k'a fɔ ko mɔgɔw minɛla k'u bɛna jamana déstabiliser, alors que aw tɛ bɔ ka information di mɔgɔ ma, a tɛ bɔ ka fɛn yira. N'a ma ɲɛ, n'i ye mɔgɔ minɛ nin secret d'état sugu la, dans un pays qui est qui qui, qui dans un dans dans dans, dans le nord national qui a des informations, parce que a ma tout minɛ ni information t'aw bolo. Donc quand vous avez déjà les informations, depuis que ni mɔgɔ sugu bɛ minɛ jamana kɔnɔ, vous devrez vous adresser à la population en temps réel. C'est-à-dire, tuma dɔ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka, qui est en train de conseiller? C'est-à-dire, aw se ka mɔgɔw minɛ k'a fɔ ko, c'est-à-dire, ne c'est-à-dire ne bɛ n dabɔ nin analyse la quoi, parce que ne tɛ se k'a faamuya. Aw bɛ mɔgɔw minɛ, aw b'a fɔ k'u ye ko kolon kɛ, k'u bɛna jamana ci, ce qui inquiète nous tous, parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana ci, maliyɛn den si tɛ tugu o mɔgɔ kɔ. Mɔgɔ bɛ fɛ ka jamana déstabiliser, mɔgɔ si ne tɛ mɔgɔ si dɔn Mali kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ fɛ k'i affilier o ko la, ne t'o mɔgɔ si dɔn. Mais problème ye mun de ye sisan? Ni mɔgɔ bɛna jamana ci, pourquoi aw y'u minɛ mun na, a tɛ bɔ ka information di bɛɛ ma? Comme ça, nous serons tous dans les mêmes pieds d'égalité de l'information. Donc moi je crois que ça, c'est du manque de l'opportunité, o manque d'opportunité de, et c'est très très sérieux. Dans les cas normal, dans les cas normal, aw kan ka se ka bɔ en temps réel, et je dis bien en temps réel, ka jamanadenw na informer, ka yira bɛɛ la k'a fɔ kun min na u minɛla, avec des informations fiables, sans tabou. Ne ne kɔni kɛra aw ye, an man ka sini bila, demain ne doit pas passer. Modibo Kone, nin yɔrɔ in na, je m'adresse à vous, i man ka sini bila. N'o y'a sɔrɔ i ye mun fɔ, a ye kuma min fɔ ko a ye ni mɔgɔ wolo, mɔgɔ 17, mɔgɔ 11 minɛ o de la, moi je crois que N'i kɔni bɛ fɛ ka n'i bɛ fɛ ka crédibilité garder Mali kɔnɔna la, parce que an taara école la, on a fait des études, on a on a on a on a on a des on est nous sommes des intellectuels. An tɛ naloma ye o, an tɛ fɛ ka mɔgɔ si dɛmɛ mɔgɔ man ka jamana ci. On ne veut supporter personne qui veut développer, qui veut déstabiliser notre pays. Mais une chose est sûre, n'i ye mɔgɔw minɛ ka nin allégation sugu da u kan, ka nin kuma sugu fɔ k'u bɛna kɛ, il faut pas que i ka fɔ ko dans les jours à venir k'i bɛ bɔ ka information di mɔgɔw ma. Ça, ce sera de l'insulte à l'intellectuel malien. Vraiment, kana sɔn o ka k'i sɔn ye. N'o y'a sɔrɔ i ye mun fɔ, o de don, i y'a faamu, et vous avez les informations. Donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ tɛnɛ ni tarata sɔrɔ kɔnɔ nin ko la. N'i ye tɛnɛ ni tarata bila nin ko la dɔrɔn, i bɛ crédibilité, i b'a perdu. Voilà, kana tɛnɛ ni tarata bila. N'o y'a sɔrɔ preuve bɛ e bolo, que ça soit en recording, que ça soit avec des preuves en appui, il faut sortir et montrer les preuves à la population malienne et à la communauté internationale et à l'opinion publique. Parce qu'il y a le faux. Organisé, là ils ont tort. Parce que aw bɔra k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ka mouvement politique ko k'a bɛɛ jɔ. À votre défense, a y'o kɛ, o kɛra bɛɛ ɲɛna, tiɲɛ tɔgɔ Ala. Mɔgɔ se k'aw sɔsɔ o la. Ni mɔgɔ min ko k'a b'aw sɔsɔ o la dɔrɔn, o ye kafiri de ye. Mais là où ça devient, là où ça blesse, c'est les accusations que vous avez dit sur eux. Bon, an dun b'a dɔn mɔgɔw minɛla ka taa kaso la yan, on n'a pas vu de preuves. Mɔgɔ a bɛ fɔ dɔrɔn k'a dɔw ye mun kɛ, ko information min b'aw bolo k'o tɛ tɔw bolo, mais a tɛ bɔ ka foyi fɔ mɔgɔ ye. Donc aw ko k'u bɛna jamana ci, aw ko k'u bɛna jamana bɔ ɲɔgɔn na, k'u bɛna jamanadenw lawuli ka bɔ, a y'o bɛɛ fɔ, n y'a kalan, je viens de lire, je vais pas essayer de me répéter là. Mais une chose est sûre, aw ko dans des jours à venir, nous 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 rassurons nos lecteurs que de plus amples informations, ko information belebelebaw bɛna bɔ, seront communiquées en fur à mesure de l'évolution de la situation. Donc ça, c'est un mot vague. C'est-à-dire, ça c'est un mot vague. Ça c'est un mot vague. C'est-à-dire, moment où on a fait comme on a dit, ça, ça devient sérieux. Au transition de là, ça devient l'affaire de tous les Maliens. Mais est-ce que on a des jours à venir? Quels jours à venir? Ni ni preuve bibolo, il y a quoi des jours à venir? Il faut montrer les preuves, il faut communiquer à la population malienne. Comme ça, on peut sortir et faire différentes analyses. Ni na doba fo non Dante et ma famille, nous voilà ka information dit 100 100 100 parce que ko do be o tina fo ni u mena ku bagabaga mɔgɔ tɔ minnu dogolen don, parce que a bɛ fɛ ka nin ko in kɛ film de film tiɲɛ. Jamana y'an bɛɛ de ta ye, bɛɛ fa ka jamana don, bɛɛ ba ka jamana don. Donc ni ni allégation sugu kɛra, mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni influence b'i la, bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka sisan. Tout le monde doit se poser des questions. O de la a bɛ fɔ ko n'i ye mɔgɔ minɛ nin sugu la, Amérique ni mɔgɔ minɛ nin sugu la, i bɛ gouvernement bɔlen, i bɛ service secret mɔgɔw bɔlen ka briefing kɛ ka jamana bɛɛ avertir u minɛ la mun na. Maintenant, aw ko des jours à venir. C'est ça, c'est quel jour à venir? C'est demain? C'est après-demain? C'est après-demain? C'est next mois? C'est le mois prochain? C'est dans 2 mois? C'est dans 3 mois? C'est dans 4 mois? Dans les jours à venir? Quel jour à venir? Ni mɔgɔw minɛ ni preuve b'i bolo, a ko preuve de b'aw bolo, a bɛ bɔ ka preuve yira, a bɛ bɔ ka preuve yira. Jamana ko in b'an bɛɛ ni de kan. Ni mɔgɔ min kɔni ko k'i b'an ka jamana ci, an t'an ta f'i ye. Mais ni preuve bɛ yen, o b'an bɛɛ. Ne kun ka, moi mon analyse allait être différent. Mun de la an se ka bɔ ka analyse di, analyse min ka d'an ye, parce que a ye mɔgɔ caman minɛ, a ko preuve bɛ yen, fo bi an ma preuve ye. I ye faamuya? Bɛn le cerveau minɛ la, a ko preuve b'aw bolo, maliyɛnw ko bɛn ye terroriste ye, ka kuma sugu bɛ fɔ bɛn ma, fo bi an ma preuve ye. I ye faamu? Donc mɔgɔ mɔgɔ mana minɛ, a bɛ fɔ ko preuve bɛ yen, an tɛ preuve ye. Donc vraiment, moi je crois que n'a ma ɲɛ a bɛ nin minɛ sugu kɛ jamana kɔnɔ. Dans un pays dont les gens disent qu'ils ne veulent pas l'arrestation à la première place. Donc, non, sécurité d'État, là, on est tous d'accord avec ça. Mais vous ne pouvez pas dire que, vous ne pouvez pas, c'est l'insulte à l'intelligence, à l'intelligence malienne. Parce que ni ma yɛrɛ fɔ ko ni preuve b'aw bolo, mun tɛ bɔ k'a yira? Pourquoi aw tɛ malien denw bonya de? Ne b'aw ɲininka o. O tuma aw bolo ko Mali ye wa kɔnɔna de ya? Ou bien aw bolo ko anw bɛ an ye nalomadenw de ye? A ye mɔgɔw minɛ, mɔgɔ 11, a taar'u minɛ. A ko preuve b'aw bolo, ko les informations amples seront distribuées dans quel jour à venir? Il faut nous donner ce que vous avez. Comme ça, liste, an bɛ se ka bɔ k'an disi gosi, k'a fɔ mɔgɔw bɛna ka jamana ci, u minɛ nin la, preuve filɛ nin ye, an tɛ yafa aw ma. Mais aw tɛ bɔ k'o kɛ, aw bɛ kow kɛ i b'a fɔ comme si mɔgɔw bɛ, an se ka bɔ ka nin, an bɛ bɔ ka mun analyse di nin na? Quelle analyse on peut vous donner? N'i bɔra k'a fɔ k'i bɛ nin analyser i kun fɛ, il faut être un alphabète. Il faut être quelqu'un qui n'a pas la capacité d'intellect. An bɛ se ka raison min d'aw ma dɔrɔn, u ye sariya kɔni violer. Parce que a fɔra tiɲɛ tɔgɔ ma ala ko jɔn foyi kana kɛ qui est politique. Ça, ça a été déclaré devant tous les Maliens. Ils ont tort. O yɔrɔ la. Maintenant, ko yɔrɔ min na ça devient pur. A ko k'u bɛna jamana ci. Voilà tout les dit ici. Les éléments de l'AS ont mené l'opération avec une précise et une efficacité remarquable permettant d'appréhender les suspects. Sans indiquer, les leaders politiques arrêtés sont actuellement détenus et font l'objet d'une enquête approfondie. Donc, on a une enquête qui est plus profond. Mais ayowa yira k'a fɔ ko de sources fiables. Ko a yiralen bɛ k'a fɔ ko nkalon tɛ mun na. Ko c'est sur la base de renseignements solides indiquant que cette rencontre avait pour l'objectif de conspirer contre les institutions de l'État. Donc, ko ni réunion in kun dabɔlen bɛ de ko ka Mali tagabolo, Mali baarayɔrɔw, Mali institution, Mali gouvernement tagabolo n'a dɔrɔn n'a bɔra ko k'a tiɲɛ. Ko avec des sources fiables. Donc, si des sources sont fiables, donc il fallait communiquer après l'arrestation. Donc, ne bɛ Ala deli a ka se ka bɔ ka kuma sini, o la an bɛ se ka bɔ ka analyse wɛrɛ di mun ni nin tɛ kelen ye. Sinon, n'an ma bɔ ka analyse, an ma bɔ ka kuma sini avec des sources fiables. Quand tu as des sources fiables, tu n'as pas besoin d'autres investigations. C'est du mot, c'est français de don. Allez, ne toi quand même, ne faamuya. Parce que quand quelque chose est fiable déjà, donc si c'est fiable, le mot fiable, que nous bon, il faut communiquer. Et après les autres renseignements qui seront available, et des jours à venir, vous allez nous renseigner sur ça. Si ce n'est pas le cas, donc où est la fiabilité? Dans quel endroit on doit appliquer la fiabilité alors? Donc, il faut communiquer à votre population dans 24 heures pour vraiment garder la crédibilité de notre pays. Parce que parce que déjà, vous avez dit, avec des sources fiables. Donc, si les sources sont déjà fiables, il n'y a rien à garder comme secret. Donc, il y a le service renseignement, il y a source ko a yiralen bɛ k'a fɔ k'u kun bɛna jamana ci, u kun bɛna conspiration kɛ entre leurs pays. Ça, c'est crime d'État. On dit conspirer contre les institutions de l'État. Ça, c'est très, très grave. L'accusation est sérieuse. Que l'ANSE a agi. Qu'au service secret agira. Les individus appréhendés sont soupçonnés d'activités illégales visant à déstabiliser l'ordre public. Donc, en un mot, quelqu'un qui veut déstabiliser l'ordre public est un terroriste. Donc, l'air est très grave, mes chers compatriotes. Et de sécurité nationale. Donc, comme la jamana donna wuli ka bɔ la funteni ka tila ka jamana sécurité nationale. Donc, u kun bɛn'o fɛnɛ la funteni. Donc là, maintenant, l'affaire deviendra une affaire d'État. Donc, il bɛ se ka nin bila terroriste minɛn de kɔnɔna la. Donc, les 11 arrêtés, les 11 détenus sont gravement accusés, mais ils ont dit que ce n'est pas de l'accusation. Il faut avec des sources fiables. Donc, quand c'est fiable, ce n'est plus l'accusation. Sinon, ils allaient dire ils ont été accusés. Mais ils n'ont pas dit qu'ils ont été accusés. Ils ont eu des renseignements avec des sources fiables. C'est pour cela qu'ils ont été arrêtés. Donc maintenant, que dans les jours à venir, c'est là maintenant comment tient au là. Parce que ça c'est un élément qui n'a pas de sens. Moi je m'en fous, qui va expliquer d'autrement. Parce que nous on a dobi jo. Eh non non non, nous maniquer, ou ça c'est faux. Le moment donc que les renseignements sont fiables, on doit nous donner ce qui est fiable. Si ce n'était pas fiable, on pouvait dire que dans les jours à venir. Mais dès lors que leurs arrestations et leurs faits sont fiables, il fallait nous donner les fiables. Vous avez dit que c'est fiable. Quand quelque chose est fiable, ça veut dire que ça a été déjà vérifié. Donc si c'est fiable, oui, Mounike. Donc comme vous avez dit que dans les jours à venir, moi je vais mettre à la délai au 24 heures. Donc demain matin, je crois que Moro Koné, il va faire l'adresse à la nation pour dire à la population malienne pourquoi les 11 leaders politiques ont été arrêtés après d'avoir violé la loi qui a été passée, que les partis politiques ne doivent pas s'organiser. Mais maintenant, de dire qu'ils voulaient déstabiliser leur propre nation, donc vraiment, et là, avec des sources fiables, le Malien veut savoir ces sources fiables. Qu'est-ce qui s'est passé? Oui, Monique. U ni jɔn de tun bɛna jamana ci? Déstabilisation jumɛn de tun bɛ yen? Jɔn de b'a kɔfɛ? Donc ça sera intéressant. Sinon n'an m'o fɔ maliyɛnw ɲɛna, a ka ca ala fɛ mɔgɔ si tɛ n'i da don nin ko in na, parce que sɛbɛ yɛrɛ la, on peut pas faire des analyses à des informations qui n'est pas on n'a pas beaucoup d'informations. Donc les jours à venir, an bɛ ala deli, ala k'o don yira an kɛnɛ la. J'espère que ça sera une communication qui va être satisfaisant avec des preuves à l'appui. Donc sisan i b'i yɛrɛ ɲininka sisan o yɔrɔ la. Mais Moussa Mara, avec tout le respect, je n'ai rien contre personne, mais Moussa Mara bɛ ka bɔ ka politique activité kɛ, o a bɛ k'a kɛ diɲɛ don o don. Donc si Moussa Mara fait des activités politiques, pourquoi il n'est pas accusé aussi à son niveau? J'ai pas dit que a ye ko kɛ dɛ, n bɛ ka n ka analyse de di, n bɛ ka n ka analyse de di. Donc qu'est-ce qui ne va pas? Sɛbɛ yɛrɛ la, ne bɛ mun deli ala fɛ dɔrɔn, vraiment an ka essayer ka solution dɔ ɲini jamana ko in na quoi, parce que sɛbɛ yɛrɛ la, on est en train d'ouvrir des fronts partout. On est en train d'ouvrir des fronts partout. Vraiment, c'est très très grave. Ni ye nin ye fanga la dɔrɔn, c'est ça doit concerner tout le monde. Ala k'an kisi, ala k'an tanga. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, an bɔra ka nouvelle de sɔrɔ sɔgɔmada in na, 19h tuma Mali la. Donc an b'o la heure min na, an ye nouvelle sɔrɔ ka bɔ Niger. A b'a dɔn k'a fɔ ko Niger, les 5 Nigériens qui étaient arrêtés par le Bénin à Cotonou ont interpellé par les autorités béninoises en début du mois de juin 2024 et traduire devant la justice de ce pays ont regagné Niamey aujourd'hui. Donc u kun ye mɔgɔ minnu minɛ Bénin ko k'u kun bɛ ka espionnage kɛ, mɔgɔ duuru min kun minɛ la, donc u bilala. Donc Bénin les a libérés pour que u ka segin u fabara. Donc je crois qu'ils ont fait des négociations fiables. Donc u bilala ka n'u fabara. Donc an bɛ kuma la heure min na, et l'air est très o ye nouvelle dumanba ye et Niger. Donc les pays, les Niger ni Bénin, ils ont pu négocier entre eux pour que o bɛ se ka o bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na. O ye nouvelle dumanba de ye an bɛ kuma la heure min na. Donc sans doute la dissolution des M5 RFP est à l'horizon des ténors interpellés ce jour. Donc a yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko M5 RFP fɛnɛ k'o fɛnɛ bɛna ci, k'o bɛna ci d'après les informations. N t'a dɔn ni rumeur don ni mun don, n bɛ ka n ka information de di, n bɛ ka mun sɔrɔ. Donc a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko M5 RFP fɛnɛ cili, ko o fɛnɛ bɛ ka préparer. An bɛ kuma la heure min na, ko dans les jours à venir. N t'a dɔn ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ, n ma mun fɔ bala kɔrɔ, n t'o fɔ balaba kɔrɔ, mais mun ye tiɲɛ ye, u ye mɔgɔ 11 u y'a minɛ. Mohamed Ali Bathily, n'o ye Rasbasi ka levier ye, n'o y'an yɛrɛ tonton ye, Bathily b'u bolo nin heure in na. Samba Kulibali, n'ale ye électronicien ye, ale fɛnɛ b'u bolo. Abdramane Korera, ale ye ingénieur de téléphone, ale b'u bolo. Laya Guindo, ale ye économiste, ale b'u bolo. Moulage O Aïdara, ale ye PDS ye, ale b'u bolo. Moustapha Diko, ale ye Adema ye, ale b'u bolo. Mamadou Traoré, président du parti Union, ale b'u bolo. Amadou Maïga, vice-président de RPM, ale b'u bolo. Ale ye professeur, ale b'u bolo. Yaya Sangare, ale Adema mɔgɔ, ale b'u bolo. Ale Malé Kamara, ale ye parti CNDR ye, ale b'u bolo. Mamadou Traoré, ale fana b'u bolo. Donc ils ont été accusés gravement. Donc ni accusation in, ni u sera ka bɔ ka preuve di maliyɛn denw ma, ah, ninnu kɛtɔ ka tile u ɲɛ la, a bɛ kɛ baara ye dɛ. Ah ouais, parce que c'est vrai là, u accusera mun na? J'ai dit bien, ils ont été accusés parce que ne ma preuve sɔrɔ. Ils disent que c'est fiable, mais on ma bɔ ka communication di mɔgɔ ma en verbal. Donc quand quelque chose est fiable, dans les cas normaux, il kan ka bɔ ka communiquer jamanadenw ye de. Vous devrez, parce que avec, comme je répète pour la troisième fois, a bɛ to ka mun ɲɔgɔnna kɛ. Donc si c'est déjà fiable, il devrait sortir pour adresser à la nation. Mais an bɛ ala deli a k'a kɛ sini. Ni sini kɔni tɛmɛna dɔrɔn, n ka cɛ, ne tɛ n da maga nin analyse la dɛ. Et parce que si c'est fiable, tu n'as pas à garder les secrets. Le mot fiable veut dire que fɛn bɛɛ b'i bolo. Donc ala k'an kanda, ala k'an ɲɛ ka di an ma. Donc an b'an sigi ka fiabilité lajɛ. Ni mun bɔra la, an b'an na ni communication kɔni kɛra sini, ça veut dire que c'est fiable. Donc nous bɛ enquête min k'o kɔfɛ, u bɛ se k'o k'o kɔfɛ dans les jours à venir. Mais ce qui est déjà fiable là, les Maliens ont le droit de l'entendre, cette fiabilité. Voilà. Donc an bɛ ala deli, ala ka ko togo ye. Donc la kuma tɛ kɛ sagasaga ye. An b'o la heure min na, Diomaye Faye, ale tagara Macron fɛ yen. Donc Diomaye Faye taara Macron bara. Donc n'i y'a lajɛ, Diomaye Faye taalen Macron fɛ yen, n'i nana ko lajɛ, c'est vraiment rigolant. Vraiment, Diomaye Faye, c'est un vrai esclave de salon. Je crois que Diomaye Faye, il est plus pur que Macky Sall. Il est plus pur que Alassane Ouattara. C'est un jeune nègre. Donc, allez maintenant mettre baraina, avec son mettre fanga là. Parce que Macron est mon Diomaye Faye, en termes de politique, mɔgɔw tɛ mun faamuya. Ani Macron bɛna daraka min dun sini, o ma kɛ mɔgɔ si ye. Mɔgɔ baden de invitera Macron fɛ. Parce que Macron bɛna 1 milliard de dollars. 1 milliard de dollars. A bɛn'o de di Africains ma. Ko ka se ka vaccin dilan u yɛrɛ ye. Ko an bɛ kuma la heure min na, vaccin minnu bɛ yen walasa ka Africain furakɛ, 3% économiquement, Afrique bɛ se k'o dɔrɔn de dilan a yɛrɛ ye. E m'a dɔn, est-ce que anw ka ko in, est-ce que est-ce que africain an t'an yɛrɛ ɲininka dɔɔni yan? C'est-à-dire bana bɛ yen, kɛnɛya bɛ yen quoi. Anw ka jamana, Afrique jamana 54 quoi. Pikiri min kɛ kan ka kɛ anw na quoi. An bɛ contribution min k'a la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ quoi, 3%. C'est a b'i kɔnɔ ko Afrique jamana ɲɛmɔgɔw bɛna investir jamana ka santé la. Ce qui est la colonne vertébrale d'une nation, c'est garder votre santé pour soutenir tout ce qu'on a implémenté. Mais i b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ nin u bɛ nin wonciba in bɛɛ la, u bɛ ka taa so san Dubaï ni fɛnw na. Jamana ka kɛnɛya yɛrɛ tagabolo la, Afrique bɛ se ka vaccin min k'a ka jamanadenw na, 3%, sigiyɔrɔma 100 la, sigiyɔrɔma 3 u b'o de représenter. Donc Macron de bɛna milliard dollar milliard kelen, o tɛ Afrique jamana 54 bolo, dollar milliard kelen t'u bolo. E Ala la kira, e cɛ an ye mun de kɛ Ala la sa? E Ala, dollar milliard kelen, 1 milliard de dollars. Jamana 54 ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka 1 milliard dollar créer u yɛrɛ ye. Donc France de bɛna 1 milliard de dollars ta ka d'u ma pour que u bɛ se ka vaccin kɛ u yɛrɛ ye Afrique kɔnɔna la. Cela va représenter 60% de la vaccination de l'Afrique. Cɛ na anw m'an da don politique la, ne dan tɛ ni ɲɔgɔnnaw. Mun de b'anw faga o? Les pays de l'Afrique n'ont pas la capacité de se doter eux-mêmes 1 milliard de dollars pour avoir des vaccins au moins de 60% pour la nation africaine. Donc les mendiants là, gerebuden ninnu, u filɛ ninnu ka t'u fara ɲɔgɔn kan ka taa Macron ba la tuguni, u tɛ dusu foyi t'u tɔɔrɔ. U taara Macron fɛ yen de. Donc Macron de bɛna 1 milliard de dollars, Faransi de bɛn'o ta sisan k'o di Africains ma pour que u bɛ se ka vaccin 60% créer u yɛrɛ ye jamana kɔnɔna la. Donc non seulement l'Amérique vient de donner 1 milliard de dollars ou combien de milliards de dollars à la CEDEAO, maintenant Macron vient de donner encore un autre 1 milliard de dollars. Donc c'est la France qui va vacciner maintenant les pays africains. Et c'est les États-Unis qui dirige la CEDEAO. Donc il y a 600. Quelle est l'importance de ces dirigeants? C'est des mendiants. C'est des mendiants. Eh tchè, c'est vers là. Non, on a du travail à faire. Hein. On a des sérieux travail à faire, mes chers compatriotes. Bara yere yere de ba ambolo kake. Donc, sans trop tarder, on écoute. Constaté lors de la crise du coronavirus. Support for France is essential for the success. L'Afrique ne produit que 2% des vaccins qu'elle utilise. Et l'objectif que nous nous sommes donné, c'est de pouvoir produire d'ici à 2040 60% de ces vaccins. Une résurgence. Ah ben arrête-toi, hein. C'est 2%. N'est-ce pas que doit faire. Eh Allah nakira. Eh fanimba, eh Allah nakira, Allah hina unasa. Eh Allah, Sane Coulibaly, a fo Allah hina unasa. Eh Allah, yalla anso akila sa, Allah dusu do ngono sa. Eh Allah, eh la ilaha illallah. Mais yoro inaw, eh me France kɛlɛ cogo jumɛn? Comment les leaders, eh an bɛ se ka fɔ cogo jumɛn ko a ba la France? Eh la ilaha illallah, mais non ni malaka bon ko a bɛɛ ala tɛ mɛ ɲininka kasi ko a bɛɛ ala la kɛra cɛ. Eh la ilaha illallah, ko kɛra baara ye koyi. Eh ndesan, eh ala na kira zi. Eh ala, eh woyi kumba. Eh, c'est 2%. Donc an ka kɛnɛya vaccin bɛ kan ka kɛ anw na. Afrique jamana ɲɛmɔgɔ, jamana 54, il ne fait que produire que 2%. Ninnu bɛ tila k'u jɔ k'u b'a fɔ k'u bɛ jamana fɛ. Mais il y a des jamana fɛ cogo jumɛn e tɛ se ka les fondamentales ne sont même pas couverts. Avec 1 milliard de dollars, 1 milliard de dollars bɛ mɔgɔ joli bolo Afrique, des individus u bɛ mun du u da la. Jamana 54 tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka 3 millions 4 milliards de dollars bɔ pour que u bɛ se ka jamana développer, u bɛ se ka 100% vaccin couvrir. C'est la France qui va venir leur aider, ces espèces de mendiants. Donc, France bɛna 1 milliard de dollars d'u ma d'ici 2040. 2040. Eh cɛ na aw eh cɛ cɛ an ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la koyi ji walahi bilahi Afrique jɔ tuma ma daminɛ ala ma daminɛ fɔlɔ. Afrique tɛ jɔ. C'est-à-dire fo ni anw den suguw ye fanga sɔrɔ don min na a bɛɛ n'ala na kira cɛ. Parce que ça c'est de l'insulte. E bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn ko a ba la France. France bɛ k'e ka vaccin wari di e ma. Et puis o wari u b'a d'u ma de b'a ko gerebudenw gerebu ka hakɛ to. U bɛna d'u ma de dɔɔni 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 dɔɔni. U bɛna san 20 de kɛ san 16 de kɛ pour que u bɛ 1 milliard de dollars d'u ma. C'est-à-dire u dit d'ici 2040, nous sommes en 2024. Donc a b'i kɔnɔ ko hakilimaya la u yɛrɛ bɛ se ka bɔ ni projet ye au moins si o fɛnɛ o san 16 kɔnɔ u yɛrɛ bɛ se ka o k'u yɛrɛ ye mais u t'o k'u yɛrɛ ye. Donc e ko ko gerebu la main qui donne va commander. Donc France ko ko Afrique tɛ se k'ale vaccin k'a yɛrɛ la. An bɛ nin dabarabaya in na nin ressources bɛɛ b'an bolo. Ne ko France y'anw dabali de ya. Donc France de bɛna vaccin di africains ma. Donc Diomaye Faye n'a nɔfɛmɔgɔw u tonnen filɛ ɲɔgɔn kɔ ka taga nin de la. Donc Diomaye Faye ma taga a yɛrɛ ye dɛ, a bɛ ka taga Afrique bɛɛ de représenter han. Donc jamana min bɛ ka e balo n'o ye France ye parce que i ka u ka wari u bɛ wari d'an ma. Jamana min bɛ yen masa min ye Ala ye e a b'i ka ressources i ka Mali yɛrɛ lajɛ anw ka Canal Plus ninnu ni fɛn ninnu ni gas station ninnu nin bɛɛ ye France ta ye. Donc en même temps hali i ka kɛnɛya yɛrɛ i ka kɛnɛya vaccin min kan ka k'i farisogo la u bɛn'o fana k'i la. E bɛ se k'o kɛlɛ cogo jumɛn n'a y'a diya a bɛ vaccin k'an bɛɛ la k'an bɛɛ faga. Donc sɛbɛ yɛrɛ la an kan ka an jasigi dɔɔni an kan k'an jasigi dɔɔni sɛbɛ yɛrɛ la un pays qui a de Sénégal filɛ pétrole de bɛ Sénégal. Sénégal ka pétrole dɔrɔn a bɔra ko san kɔnɔ u bɛ joli kɛ 5 milliards de dollars san kɔnɔ. O 5 milliards de dollars la e bɛ se k'a fɔ ko Sénégal yɛrɛ dɔrɔn se k'i jɔ ni Afrique vaccin bɛɛ ya. Et regarde un pays comme le Niger, le Nigeria. Nigeria pétrole mais Nigeria ala de b'a da dɔn. Et bɛ se k'a fɔ ko Nigeria se k'a jɔ ni Afrique ka pétrole ye. Dangote même, Dangote il a plus de 24 milliards de dollars lui seul. I y'a faamuya? Mais tellement que ala y'anw danga den dusuma tɛ ka jamanaw mara fɔlɔ. C'est-à-dire nobody have a spine. The spine is gone. Spine taara yala la quoi, dusukolo a taara yala la. Donc France de bɛna 1 milliard fara ɲɔgɔn kan san 16 kɔnɔna la pour que k'o da anw ma. E mara maloya ka bon. Ni bɛ analyser cogo jumɛn? Analyse a bɛ fɛ ne ka mun de fɔ aw ɲɛna? A bɛ fɛ ka nkalon de tigɛ. Ne ma ko ne tɛ mɔgɔ si terikɛ ye ya. C'est des choses sérieuses. A bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la dɔɔni dɔɔni. Aw bɛɛ bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la yan dɔɔni dɔɔni. E ni Ala na kira cɛ, le fondamental d'un individu c'est pas sa santé. A ma fɔ aw ɲɛna manden ko jugu tɛ mɔgɔ la ni bana tɛ, o ma fɔ aw ɲɛna. Si tu veux développer votre pays, ça commence avec la santé. Parce que les militaires très mal fatigués, n'a banala, ni ma furakɛ a bɛ sa de o, Ala k'an kisi Ala k'an tanga. Quand on a la santé, docteur So yɛrɛ dɔrɔn bɛ baara min créer jamana kɔnɔ, c'est bête. Moi je suis un homme de l'hôpital. Amérique secret ye santé de ye. E ma ne bɔlen salle de gym na, Américains kɛlen bɛ ka n'i ton Amérique fan bɛɛ. Parce que n'i y'i janto mɔgɔw la dɔrɔn jamana jɔ banna. E ma ne tɛ mɔgɔ ko kulonkɛ la, an ma ne bɛ kɛlɛ la mɔgɔw nɔfɛ yan. A b'a kɔnɔ ko kunfɛ ko de don wa. C'est la colonne vertébrale d'une nation. Donc an ka vaccin t'an bolo. An ka balo bɛ bɔ Chine ni France ni dugu tɔw la ka na. An tɛ sɛnɛ kɛ, an tɛ marifa dilan, an tɛ bal dilan. Donc e bɛ se k'i sigi cogo jumɛn ka nin lamɛn ko e bɛ tila k'i jɔ k'i b'a fɔ Afrique jamana ɲɛmɔgɔ dɔ b'i jɔ ko a ba la France. Mais vraiment c'est niveau qui va analyser qui est en très profond au niveau intellectuel a bɛ komi n ka cɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi, n tɛ fɛ ka kuma fɔ kuma min cɛ man ɲi n da, n t'a dɔn n bɛna ni fɛn min yɛrɛ, c'est-à-dire on ne peut même pas analyser, on peut même pas catégoriser. Mais i bɛ nin catégoriser k'a bila min? I bɛ nin bila minɛn jumɛn de kɔnɔ? Minɛn bila cogo de bɛ nin na. Jamana min bɛ ka vaccin dilan n'a bɛ fɛ k'i faga, a tɛ jamana bɛɛ faga. E ni Ala na kira cɛ, un pays sérieux, e bɛ t'i ka vaccination ta ka di jamana wɛrɛ ma. Avec tous ces l'or, tous ces diamants, tous ces ressources minières, tous ces gens soi-disant des riches, hein? Mɔgɔ si ma se ka wari 3 milliards, 5 milliards fara ɲɔgɔn kan Afrique jamana 54 pour créer notre propre vaccination en 100%. Ils vont dans un avion pour aller racketter 1 milliard, un putain de 1 milliard de dollars pour 16 ans de projet. C'est pas la peine, c'est rigolant. Ah la main. L'Afrique ne produit que 2% de vaccins pour notre nation. Et les dirigeants africains ont ont de l'audace de sortir et dire à leur population qu'ils veulent construire leur pays. Vous allez construire votre pays avec quoi? Avec quoi? Quels sont les blueprints? 1 milliard de dollars. Au thème aussi pour l'Afrique, ou tout fait le billahi wa rasoul. Vraiment c'est honte, c'est décevant, c'est décevant. Le choléra dans certains pays africains a mis en évidence la nécessité d'augmenter le nombre de producteurs locaux de vaccins. Les fonds ont été promis par des dirigeants mondiaux, des groupes de santé et des entreprises pharmaceutiques. Il y a un peu plus de 4 ans, la Covid avait fortement bouleversé nos systèmes de santé et mis en danger les programmes de vaccination qui étaient alors relégués au second plan. Devant l'urgence, évidemment, de lutter contre la pandémie. Ainsi, selon le rapport de l'UNICEF de 2021, 23 millions d'enfants n'avaient pas reçu les vaccins de base nécessaires à leur croissance normale au plus fort de cette crise sanitaire. Selon Gavi, également ça. Le projet est censé... Donc, le nouveau nègre de salon. Donc, allez voir quelqu'un qui a fauté, non fait. Donc, ni nana nadie, Oruna, Diomaye Faye, comment dirais-je, Songo Bora Oruna, pour dire de n'importe quoi, il s'est s'acharné à la France. C'est un acteur. Faye, Wolofo a fini, doit la kata manana kanfoy. Et 10 jours plus tard, à président Flenier et Francis, il va avoir de breakfast avec Macron. Donc, ou bien, c'est Drakam Dama. Drakam, je suis invité Drakam Duroina. C'est le carpet de Daï. Et regarde-moi ça là. Quand tu regardes le Nigeria, tu regardes le Sénégal, tu regardes toutes ces ressources minières, tous ces l'or, ils n'ont même pas. C'est-à-dire, ne analyse du quoi. Parce que ne analyse faut qu'il y ait un quoi. Ah, on regarde il y a un quoi, quoi. Ah, la kira woy combat, la ilaha illallah. Ok, j'avance. À l'heure des infos pertinentes. Allah ka labango ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma, Allah ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment l'air est inquiétant, hein. L'air est très très inquiétant. Donc aw jɔlen na yɛrɛ. Emmanuel Macron, Stéphane aw lajɛ u bɛɛ y'u cɛ ɲɔgɔn kan ka taa nin la France. Pour rencontrer pour la première fois Emmanuel Macron, Stéphane Ballong était à l'Élysée tout à l'heure. C'est bien la première fois que les deux hommes se rencontrent, hein, Emmanuel Macron et Bassirou Diomaye Faye, président nouvellement élu du Sénégal. Les deux hommes s'étaient déjà entretenus au téléphone, hein, au lendemain de l'élection du président sénégalais. Aujourd'hui, il s'agit d'un déjeuner de travail. Ce n'est pas une visite officielle, un déjeuner de travail qui se déroule dans le cadre d'une rencontre internationale, donc dans un cadre multilatéral. Ceci dit, c'est une rencontre qui permet aux deux chefs d'État de poser les bases d'une nouvelle relation entre les deux pays. Vous le savez, Bassirou Diomaye Faye a fait campagne en promettant... Donc, Diomaye Faye, Macron a rencontré en termes de body language. Tu sais que c'est un homme, il est complexé devant Macron. Moi, tu m'as la quoi. Abaro Diomaye Faye, il a l'habitude n'a il faut, ababolo kana, ou n'a il faut, ababolo mari iyana. Mais n'y a rien Macron faut, il n'a pas touché Macron. C'est Macron qui lui touchait. Cela veut dire qu'il n'était pas confident. Macron lui dominait. À ce qu'il bolo mara Macron. Parce que ni un faux, la confidence de l'être humain doit sortir. Ni un faux, il be mara ni mara mara psychologiquement, aba ira ka foko vous êtes confident, vous êtes à l'aise, vous êtes apaisable. Ni ala Diomaye Faye moro faux, à quel président n'a bolo da ikana, aba bolo da iyana. Ça ça montre aussi que et tu es un alpha avec alpha là. Ça montre que tu n'es pas dominé. C'est-à-dire il faut toucher la personne avec camostrie, ça crée la camostrie entre deux individus. Oui, langage corporel. Oui, mais là quand il a rencontré Macron, il n'avait pas la confiance. Macron ne C'est une rencontre qui permet permet aux deux chefs d'État de poser les bases d'une nouvelle relation entre les deux pays. Vous le savez, Bassirou Diomaye Faye a fait campagne en promettant au qu'il n'avait pas la confidence qu'il faut. Au lendemain de l'élection du président sénégalais, aujourd'hui, déjeuner de travail. Qui se donc il n'était pas très confiant. Ça veut dire qu'il était mal à l'aise. Voilà, il était complexé. Voilà. Il était complexé. Nous nous bas quoi. Il m'a fait donc nous nous bas. Donc nous nous voilà, c'est des mendiants. Nous sommes grébou. Alors, 1 milliard de dollars au bout de 16 ans d'investissement. Et c'est quand il faut qu'on fait un climat et trop de. Donc, à mon Paul Kagame fait Paul Kagame ko Rwanda, ko lui il est prêt à battre si c'est nécessaire le président de Rwanda et de RDC. Donc Paul Kagame ko RDC président, ko président foire de l'eau, kabe boli ka waka jamana kono ko ni ko gelara. Ye famia. Donc kabe boli ka waka jamana kono ko ale konte dore don ko ni RDC président ko ni ama sabali ko ale prenendo ka guerre ka fait herbe si herbe clé ko donc kaka manana kan fo ni kuma muguba nunu ko a tanta le bolo bi a tanta le bolo sini kene donc ka ale preno ka kɛlɛ kɛ RDC président fɛ i ye faamuya. Donc an bɛ kuma la heure min na ninnu de ye diɲɛ break news baw ye. An bɛ kuma la heure min na mɔgɔ caman ko n ka téléphone bila. Donc n bɛna essayer ka téléphone bila, mais yanni n ka téléphone bila fɔlɔ n bɛna fɛn dɔ yira aw la pour vous motiver, parce que i b'a dɔn anw bɛ kɛlɛ min na n b'a yira aw la parce que jamana Maliko fa de bɛ ne la quoi. I b'a dɔn k'a fɔ an bɛ nin bɛɛ la an bɛ ka jamana jɔ à notre manière. Ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔni t'a dɔn, ne dan tɛ yen. Je suis en train de faire des investissements dans mon pays en domaine de l'agriculture très bêtement. Donc n'an bɔra ka kuma yan an bɛ mɔgɔ dɔw ye u bɛ to k'a fɔ i bɛ kuma mugu b'a la i bɛ ka mun de kɛ jamana kɔnɔ. Bon ne bɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔ, ne bɛ ka sɛnɛ kɛ jamana kɔnɔ, n bɛ ka investissement kɛ jamana kɔnɔ, n bɛ ka baara di mɔgɔw ma jamana kɔnɔ. Donc n bɛ fɛ k'a fɔ parce que i b'a dɔn manamɔgɔ dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ f'i k'u datugulan cu kɔnɔ de en temps réel. Voilà, ne ta tɛ kuma muguba ye dɛ, ne ka investissement de bɛ n fa bara. Gouvernement ka wari tɛ ne bolo, gouvernement tɛ ne sara, gouvernement ka contrat tɛ ne bolo, ne de bɛ wari don n ka jamana kɔnɔna la. Wa ne ta tɛ kuma ye, Maliko fa tɛ ne la gansan, ne bɛ ka baara de kɛ n fa bara. Mɔgɔ ka contrat tɛ n bolo, mɔgɔ tɛ n sara, gouvernement ka wari tɛ n bolo, n ma deli ka baara kɛ gouvernement bolo, gouvernement tɛ wari di yan, n bɛ wari min ta k'a fɔ ko n taara fɛn dɔ kɛ n'a ye jamana kɔnɔ, n tɛ nin gɛrɛ si la. Ne de bɛ n ka nafolo ta k'a don n fa bara, n bɛ ka baara kɛ n fa bara. Donc o kuma ka misɛn. Donc n bɛna fɛn dɔ yira la dɔrɔn, n bɛ baara min na n ka jamana kɔnɔ, o ni c'est-à-dire pas waso tɛ quoi. Ni waso don fɛn wɛrɛw bɛ n bolo n b'olu yira, mais n tɛ yɛrɛ bolo bɛɛ la. Mais n bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔw de jaabi minnu k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ ka baara de di denmisɛnninw ma, wa ne bɛ ka jamana kɛlɛ min kɛ o ye de ka dun ka fa sabati n fa bara, ka sɔrɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n bolo, mɔgɔ ka contrat tɛ n bolo. A y'a lajɛ n bɛ ka fɛn misɛnnin dɔw mun. Donc anw ta tɛ kuma ye, an bɛ baara la an ka jamana kɔnɔna la. I y'a faamuya? Donc kumaw tɛ quoi, i y'a faamuya? An bɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Donc n bɛ dɔ wɛrɛ yira aw la tuguni, parce que il faut que n ka mɔgɔw la motiver de, bɔ ka dɔn ko mɔgɔ fa ka wari tɛ ne bolo quoi. Voilà. Voilà, donc nin ye kunkurunin de ye quoi, parce que n tɛ fɛ ka n waso. Ni bout de goudron de, sinon ni n ko n bɛ dimi sisan dɔrɔn n bɛ sɛsulu yɔrɔ la k'i mu a ka ni mɔgɔw siso ye Mali kɔnɔ, mais olu o bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye. N bɛ fɛ ka dɔw de datugulan cu kɔnɔ, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ fa ka ne tɛ mɔgɔ fa ka baara la, n tɛ mɔgɔ ba ka baara la, ne ye baarakɛla de ye. Nin ye fitinin de, fitinin. Gouvernement tɛ n sara, gouvernement ka wari tɛ n bolo, gouvernement tɛ wari di yan, n b'a fɔ ko wari min bɛ n bolo n bɛ taga dingɛ sa la, ne de bɛ forasi se mɔgɔw ye Mali kɔnɔ. Donc je ne suis pas votre ami, ne t'aw teri ye, n tɛ mɔgɔ ka mananakan fɔ la. Voilà, ne ye maliyɛn den kulukutu de. Mɔgɔ min b'a to Maa tɛna fura di Mali ma, aw ɲɛ b'o mɔgɔ de la ka kuma aw fɛ. Nin ye fitinin de ye, parce que n tɛ fɛ k'a ko kɛ ni waso ye, parce que i b'a dɔn mɔgɔw ka fɛnw tɛ kelen ye. Mais n bolo nin bɛ mɔgɔ hakilima bɛɛ fa. Nin bɛ mɔgɔ hakilima bɛɛ fa. Nin ye n bɛ ka don kɔ kan quoi. Nin ye n bɛ ka don kɔ kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni yɛrɛbaya ye, ka mada dɔrɔn, nin ye sɛfan dɔrɔn de ye. I ye faamuya, ka mɔgɔw k'a dɔn ka fɔ quoi, ko n'an bɛ ka bɔ yan ka kuma, an fa baara de ka d'an ye. An fa baara de ka d'an ye. An bɛ ka investissement de kɛ an fa baara. An bɛ ka baara de di denmisɛnninw ma an fa baara. An bɛ ka dun ka fa kɛlɛ min, an b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛna laban mun ma, an bɛ k'o de k'an fa baara. Donc il faut qu'on se respecte. I ye faamuya, parce que i ma sɔn président bɛ ka baara min kɛ, i da i tɛ ka sɔn o ma, o kɔrɔ tɛ ko dɔ b'a bɔ k'a fɔ fugaridenw, i ye faamu, bɔfu safu minnu fa ma baara kɛ, u mɔgɔw ma baara kɛ, u ma deli ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ, geribuya la mɔgɔw de la, geribu k'a kɛ to k'u bɛ bɔ tuma na mɔgɔw b'a ka kɛlɛ la, parce que n tulo bɛ dɔw la ko ee n'i bɛ ka nin bɛɛ fɔ e yɛrɛ bɛ min, ee n ka cɛ, n ko mɔgɔ bɛ na de ni jamana n'i b'a dɔn k'a fɔ ko ya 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 de l'accueil accueil tɛ jamana min kɔnɔ, i bɛ na cogo jumɛn, e bolo ko danga de bɛ mɔgɔw kɔ wa? Vous croyez que les gens sont bêtes? Vous croyez que les gens sont bêtes? Jamana min kɔnɔ n'i kumana i bɛ taa kaso la. Vous croyez que les gens sont bêtes? O tuma dɔw wolola dɔw fɔnɔla. Jamana min kɔnɔ n'i bɔra ka criticisme di dɔrɔn, a bɛ mɔgɔ a bɛ ɲinɛ mɔgɔw ka ɲuman bɛɛ kɔ, k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw datugu fugari, o tɛ o fugaridenya sugu. Mɔgɔ bɛ t'i yɛrɛ bilo la, i kelen ka kɛ multimilliardaire ye, i bɛ t'i yɛrɛ bilo la. E bolo ko mɔgɔw ye nalomadenw de ya. Donc nin ye avant goût dɔrɔn de ye, ka yɔrɔ la k'a fɔ mɔgɔw bɛ sɛbɛ la yan. Mɔgɔw tɛ ka bɔ yan ka kuma ko nɛn ko da b'u da kɔnɔ. N'i ye tɔn ye kasi la, kasikun de b'a la. I y'a faamuya, mɔgɔw bɛ baara de la u fa baara. Mɔgɔw bɛ ka investissement baw de kɛ Mali kɔnɔ. Gouvernement ka wari tɛ, mɔgɔ fa ka wari tɛ, mɔgɔ ba ka wari tɛ, an sɛgɛn n'an wɔsi. Ne ni ɲɔgɔnna camanba de bɛ nin cogo la. Camanba! Nin ye fitinin de ye, parce que jamanadenw ka sɔrɔ tɛ kelen, an tɛ fɛ ka mɔgɔ, n tɛ waso tɛ. Mais nin ye n bɛ ka mɔgɔ minnu jaabi, nin y'aw niyɔrɔ de ye. Donc siɲɛ wɛrɛ ne bɛ ka n ka kuma kɛ, na se ka sɔn ka kuma ma dɔrɔn k'a fɔ ko n bɛ ka nkalon tigɛ, donc aw b'aw makun. Mais kuma min ka bɔ o da, ko an bɛ ka kuma muguba kɛ ko parce que k'an bɛ dugu wɛrɛ la. Nali ka d'an ye hali sisan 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 fa bara. Ni jamana jɔ ko de don kɔni. Ni jamana jɔ ko de don, an tɛ si yan yɛrɛ. N y'o de fɔ, ni jamana jɔ ko de don, n'a ko sera jamana jɔ yɔrɔ ma, an tɛ si yan yɛrɛ. Donc il faut k'an ka ɲɔgɔn respecter. Parce que ne dan tɛ kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn, ne ta ma kɛ kuma ye dɛ, ne ta bɛɛ ye preuve de ye. I ye faamuya? Ka preuve de ne ka ko bɛɛ ye. Preuve, ne ma n ka Mali ko dogo mɔgɔ si la. Ne kelen k'a fɔ ko Mali nɔgɔlen don, n ye jamana furan. N kelen k'a fɔ ko ji tɛ jamana kɔnɔ, n ye forage sen jamana kɔnɔ. Donc n kelen k'a fɔ ko dun ka fa, n bɛ ka sɛnɛ kɛ gauche à droite. Donc il faut k'an ka ɲɔgɔn bonya, an ka fara mɔgɔ ɲɔgɔn bato ma. Donc je reviens à mon sujet. Ni mɔgɔ dɔw de nin fɔ, ni kun y'ale datugulan cutugu a kɔnɔ. Maintenant n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, n ko n'i bɔra ka molobaliya kɛ n na dɔrɔn, n b'i datugulan, n b'a tilen en temps réel. Ɔ ne bɛ mɔgɔninfinw datugulan tilen en temps réel. Parce que i b'a fɔ baara ka di quoi. Ni Ala ma di, alhamdulilah rabbil alamin, n'i ye baara kɛ, donc i se ka mɔgɔ molobaliw to yen, u ka molobaliyakan f'i ma. Ni mɔgɔw bɔra ka molobaliyakan f'i ma dɔrɔn, n'i ye baara kɛ, ne ye américain de ye. Anw ka américain, n'i ye molobaliyakan dɔrɔn, an b'i datugulan ci kɔnɔ un coup sec. Un coup sec. An b'o de ɲɛdɔn. Anw t'a fɔ ee Ala ni kira i bagara ma. Non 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 non. Il faut te défendre. Donc nin y'aw niyɔrɔ dili aw ma. A ka dɔn k'a fɔ ko n'an bɔra k'a fɔ, parce que dɔ u kumana mun na, parce que n ka sɔgɔmada in na show, n kɛlen k'a fɔ ko Mali bɛ jɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ Amérique kan, dɔ bolo ko n bɛ kulonkɛ de la. Ça moi je tiens mes dit. Ni Mali se ka jɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ Amérique kan, ne t'a fɔ o. Moi je suis pas bête. Ni Mali se ka jɔ ka ɲɛ ka Amérique kan, ne b'a fɔ de. Ko ne bɛ ka kuma ni statistique de. Ne tɛ ka bɔ ka kuma n kun fɛ o. Et sanu b'an ka jamana kɔnɔ. Mali sanu. Quel économiste peut me dire que l'or du Mali ne peut pas construire le Mali? Ni mɔgɔ min ye den bɔ i k'an sɔsɔ. Quel économiste peut me dire que l'agriculture ne peut pas construire le Mali? Ni mɔgɔ min ye den bɔ i k'an sɔsɔ. Quel économiste peut me dire que l'étium du Mali ne peut pas construire le Mali? Ni mɔgɔ min ye den bɔ i k'an sɔsɔ. Quel économiste peut me dire que quand on met la construction en valeur, que le Mali ne sera pas développé économiquement? Ni ye siman bɔrɔ bila, ni ye siman bɔrɔ kɛ 600 ye sisan sisan, Mali bɛɛ bɛ sojɔ daminɛ. Ni Mali bɛɛ ye sojɔ daminɛ, jamana tɛ développé. N ko Amérique développé ten de. Américains bɛ wari de juru ta ka di Américain denw ma walasa u ka so jɔ san o san. On connaît comment, on sait comment injecter dans l'économie. Subaga de don wa? Subaga de don wa? Ni dɔgɔtɔrɔso baw de yɛlɛ Mali kɔnɔ sisan, an b'an ka mɔgɔw cɛ cogo min na ka taga sous-région na, Égypte ni Maroc ninnu na furakɛli la, mɔgɔw fana b'u cɛ de ten cogo la ka na an ka dɔgɔtɔrɔ. C'est fɛn fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun garantilen don, i bɛ wolo, i bɛ sa. Donc n'i donna santé domaine na dɔrɔn, o fana ye nafolo de ye. Nafolo min tɛ jɔ. Hadamaden bɛ bange wa hadamaden bɛ sa. O fɛn fila bɛ kɛ yɔrɔ min na, o tɔgɔ ko dɔgɔtɔrɔso. N'i ye investissement kɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan ka médecine don valeur, non seulement les docteurs seront beaucoup, on va créer beaucoup de nurses, mais aw tɛ mun don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la, dɔgɔtɔrɔso bɛ ko a dama jamana de. Baara sugu bɛɛ de bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la. O tɛ économie fɛ yan. Donc a bɛ fɛ ka mun wɛrɛ fɔ an ɲɛna? Ni Mali se ka jɔ ka tɛmɛ Amérique kan, ne t'a fɔ, ne t'a bɔ n da kɔnɔ yɛrɛ. I ye faamuya? Donc dabaya ta anw taw ye, anw ta ye kuma, an ta tɛ kuma ye, ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta dɔn. Ne y'a fɔ a ɲɛna n ko ne t'a ka virumani piya piya ninnu ye, ne ye baarakɛla de ye, wa Mali bɛ jɔ diyagoya. Je vous donne ma promesse. An ka jamana bɛ jɔ, a bɛ jɔ ka ɲa ka tɛmɛ Amérique kan, a bɛ jɔ ka ɲa ka tɛmɛ Qatar kan, a bɛ jɔ ka tɛmɛ ka ɲa Dubaï kan. Mais quand tu n'as pas de vision, i bɛ se ka jamana jɔ wa? Donc ne bala lamɛnbagaw, nin de ye diɲɛ break news ye, fo ŋɔni di dɔn o k'a minɛ k'a faro. I y'a faamuya? N bɛ tila ka papaye fana yira u la. A ye papaye lajɛ. Ni papaye fɔlɔ fɔlɔ minnu dara, donc olu ma ca kosɛbɛ quoi. Donc olu dɔgɔninw fana bɛ yen. Wa ɲɛ bɛ nin fana la. Mɔgɔ bɛ k'a kɔrɔ, sumaya bɛ jigin a kɔrɔ. El-Bashir. Voilà. Donc ni ma nin yira u la k'a ka di n ye dɛ. N ye nin yira u la de parce que n ye vidéo min kɛ sɔgɔmada in na. N ye manamanamɔgɔ dɔw ka commentaire kuntan lamɛn. Il faut que n k'u jaabi de. O la u bɛ se ka t'u sigi u ka gɛrɛn na su in na k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ quoi. Parce que ko aw bɛ kuma mugu b'a la. Munna aw yɛrɛ tɛ na? N ka cɛ, an bɛ ka baara min kɛ en distance, n'i y'o ye, o b'i datugu n'a yɔgɔyɔgɔ fɔlɔ. Ni aw nana dɔrɔn, aw dɔw ne b'aw bɛɛ kan tigɛ. Non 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 non. N'o de fɔ aw ɲɛna, n ko mɔgɔ, n ko n'i ba i cɛsigi baara k'i cɛsiri, ni cɛtigɛbaga nana, o b'i cɛtigɛ. Aw bɛ ni ɲagaɲaga jeliya min na, nin bɛ marcher ne bolo de. A ka ni ɲagaɲaga jeliya in, nin tan de bɛ ne bolo. Ni ɲagaɲaga jeliya in, ni mɔgɔ de bɛ, denmisɛnnin minnu bɛ ne bolo, n'u bɛ baara, u ɲininka, ne tɛ ɲagaɲaga jeliya la dɛ. I'm a real deal. I'm a real deal. Ɲagaɲaga jeliya tɛ marcher ne ka mɔni na. Concrétisation de bɛ marcher ne ka mɔni na. Donc nin ye o tigi fanda ye. Komi a ko k'an ka na, an bɛ nali ko kuma de la a mɛnna o. A fɔra ko président ka ko on veut créer les champions maliens. An ma ne ko kuma fɔ n ka show la. N ko Nigéria ye champion nigériens de créé. Aba Sango, a m'o de kɛ yan, Aba Sanjo. Quand on parle de Dangote, on a créé des champions, des champions. N ko champion ko de bɛ ka fɔ n ɲɛna. N ko Poutine, n ko les oligarques de la Russie, c'est des champions. Les champions sont créés par rapport au domaine des gens. Bɛɛ ka domaine ka k'i ka champion ye. Bɛɛ ka domaine ka, bɛɛ ka domaine ka d'i ma. Est-ce que Mali b'o niveau la bi? A t'o niveau la yɔrɔ. Donc e bɛ an bɛna cogo jumɛn? An bɛna kɛ e sen don wa? Jamana min kɔnɔ yɛrɛ kuma ma yamaruya fɔlɔ, e ko ko mɔgɔw ka na. E bolo ko mɔgɔw ba y'u fɔnɔ de ya. Donc il faut qu'on se respecte. O de la an bɛ ka fɔ président ɲɛna k'an k'an focus essentiel kan. E tɛ ka se ka mun fɔ, mɔgɔw bɛ k'o fɔ, i bɛ mɔgɔw to yen k'u ka kɛlɛ kɛ. Voilà. Maninkaw ko ni kɛlɛ wulila, ko n'i tɛ se ka kɛlɛ kɛ, k'i ka muru di musow ma ka taa kɛlɛ k'i nɔ la, muso k'a kɛ to. I ka bamuru to anw cɛw bolo, an ka kɛlɛ kɛ quoi, an k'an yɛrɛ défend. Komi e se ka bamuru ta i yɛrɛ, i bɛ i bɛ ka e b'i ka muru i b'a di muso ma, a bɛ t'i dɛmɛ quoi. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne bala lamɛnbagaw, nin yɔrɔ in na an b'an profiter ka cɛw fa fo, n'o ye Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré folen bɔlen, n bɛ n profiter ka Maliki Jaw fo. Maliki Jaw folen, n bɛ n profiter ka Modibo Kone fo. Modibo Kone folen bɔlen, n bɛ n profiter ka Ismaël Wage fo. Ismaël Wage folen bɔlen, n bɛ n profiter ka Kamara fo. Simbo, n'ale bɛ Maka nin heure la, a n'a muso fila. Kamara folen don, Mande Mansa, Bunteli ani Gɔmɛ, ale folen don dan tɛ foli min na. Ni n tilal'o foli la, n bɛ an ka général beleba fo, n'o ye Jara ye. Wayi, an ka chef d'état-major, monsieur Jara, ale ye général kurukutu de ye, ale folen don. Général Jara folen, n bɛ tila ka Gamu fo. N bɛ général Gamu fo, ka Mali général bɛɛ fo. Voilà. N bɛ Mali général bɛɛ fo. Aw bɛ baara min na, bɛɛ ɲɛ b'a la. N bɛ Moro Kone fo, dan tɛ foli min na. Moro Kone folen don yan. Voilà. Moro Kone folen don yan. N bɛ mun fɔ Moro ɲɛna dɔrɔn, a ye ninnu minɛli minnu kɛ, a kana ko fɔ, kana fɔ ko des jours à venir. O la, ce n'est pas bon. A ka bɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna. Parce que affaire sérieux de don. Donc n bɛ Moro Kone fo, dan tɛ foli min na. Ka Ousmane Wage fo, dan tɛ foli min na. Ka ka 10 kilos, 10 kilos, 10 kilos folen don. 10 kilos folen don. A ka tila ka chef de grain fo, ka le fo, ka jinɛ ni mɔgɔ fo. 10 kilos, ale folen don. Voilà. 10 kilos folen don yan. Ale Jaw de tɔgɔ ko 10 kilos. Voilà. Jaw folen don yan. A b'a dɔn Jaw, lui, il a été inspiré par Moussa Traoré pendant toute sa vie. Jaw folen don yan. 10 kilos folen bɔlen, n bɛ Kamara fo. Kamara bɛ Maka nin heure in na. Kamara kɔrɔkɛ bɛ Amérique, a fɛnɛ folen don yan, dan tɛ foli min na. Mɔgɔ ɲɛnamaba de don. A ye n bonya, dan tɛ bonya min na. A ye mun kɛ n ye, n tɛ ɲinɛ a kɔ fo ka diɲɛ wuli. Kamara kɔrɔkɛ folen don Amérique yan. A sigilen bɛ Baltimore, a bɛ baara kɛ Washington DC. A folen don, dan tɛ foli min na. O fɔlen bɛ Jara fo, an ka chef d'état-major n'ale ye général ye, ka Mali général bɛɛ fo sans exception. N kɛlen ka Mali général bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ général Gamu fo Kidal, dan tɛ foli min na. N ka cɛ ninnu mɔgɔw folen don ne dan tɛ bolo. An tɛ dɔn kɛ ni misiri man d'an ye, wa n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ ŋɛɲɛ. Donc ne balima.